Luca Production. Alaka kuma misoro oye ayelemu kabara keni jijale bayi aon kamiri Yusufu Gola aye alaka kuma misoro oye ayelemu aya jirani ke wali Kamiri Yusufu Gola aye alaka kuma misoro oye ayelemu aya jirani ke wali Miri bidana baula ala kuma kaja ubedala gama tigi ko feminu mai ubetoka ologe matigi mana na domina nimisana ke ana fogonete idon Fatuko barkamaka ale de san koloni dugukolo da ka diɲɛ a kɔnɔfɛnw bɛɛ da ale de sababu la ni ebe nina kili ale de amara kana studio kɔnɔ an bɛ studio min kɔnɔ Luca Production an nana studio la bi walisa ka anw yɛrɛ wo ani an balima danabaw ladi kama sɔrɔ a sɛbɛnnen bɛ kitabu kɔnɔ ko nilifɛnw sifan ka ca dɔw ta ye karamɔgɔya ye dɔw ta ye ɲɛminɛbaya ye nka matigi ye nilifɛn mun kalifa Azer Kulibali ma bi o ye tanuli de ye matigi ye nilifɛn mun kalifa Sagama Fana Kulibali ma o kɛra kuma ye walisa an ka se ka balimaw ladi an donna studio la bi sabula anw jɔrɔla anw siranna anw kɔnɔna filila bi danaya cogo la a bɛ hakili jigin Yesu ka kuma dɔ la waati min na Yesu ni a ka kalandenw tun bɛ ɲɔgɔn fɛ matigi ko ne bɛ taa ka na danaya sɔrɔ dugukolo kan cogo n'i ye bi danabaw cogo lajɛ i b'a ye danfara foyi tɛ diɲɛ ni danabaw cɛ bi matigi dun y'a fɔ ko danaya salen de bɛ ni kɛwale tɛ mun yɛrɛ ye jɔrɔko ye danaya so kɔnɔ bi bi danabaw ka ɲɔgɔn kɔfɛ kuma matigi dun y'a fɔ an ye k'a fɔ ko an bɛɛ kelen kelen ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye nka bi an dɛsɛra o la an bɛ ɲɔgɔn kɔfɛ kumaw de kɛ n'an ye ɲɔgɔn ye an b'a kɛ i n'a fɔ an bɛ ɲɔgɔn fɛ nka an bɛ ɲɔgɔn kɔniya o man ɲi anw ye ladili di bi anw ka baara kɛ ni tilelenya ye ni o kɛra matigi bɛ na don min na an na tanuli sɔrɔ ka kuma jala sɔrɔ matigi ka wura aw ne bɛ nin fɔ bi danabaw ɲɛna an k'an jija Ala ka baara la ni ma baara kɛ ni tilennenya ye Yesu n'a fɔ ko ne tɛ i dɔn ale ne tun bɛ wajulibaw kɛ a bɛ n'a fɔ ko ne tɛ i dɔn ale ne tun bɛ so lakunu a bɛ n'a fɔ ko ne tɛ i dɔn ale ne tun bɛ komite baara la a bɛ n'a fɔ ko ne tɛ i dɔn ale
alini tumbe jenesi barala abena foku ne teidon alini tumbe tanuli bauke abena foku